An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangan na. Coronavirus bana kɛlɛli kadara kɔnɔna na jɛkulu min bɛ wele ko Réseau de développement et de communication des femmes maliennes Musonet Mali a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ jamana cɛmancɛ yan fan fɛ mankan sababu la ni ka faaba sɛgɛrɛ Bamakɔ ni kɛnɛya minɛn caman dili ye u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnna Senu ani Ɲamana ma a kɛra ka bɛn alamisa ma juin kalo tile 4 Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Boubacar Traoré de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Male an ka janga ɲamarali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ. Musonet Mali ye musojɛkulu ye min sigilen don Mali kɔnɔ yanni nɔ. U ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ni gɛlɛyaw sɔrɔ jamana camancɛ fan fɛ n'u bolila ka na sigiyɔrɔ minɛ an fɛ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnna Senu ani Ɲamana. Dɛmɛ fɛn ninnu bɛ tali kɛ tɛgɛko minɛnw, safinɛw, fini min bɛ don nun na ani gɛliw ani samaraw ka fara fɛnmisɛnnin caman kan ni nafolo kasa bi kuntagala bɛ ti jɔ miliyɔn 5 ɲɔgɔnna na. Dɛmɛ in ta kun tɛ dɔwɛrɛ min ye ni maa kofɔlen ninnu u bɛ se ka kisi coronavirus bana ma sabula o cokolen don an ka jamana kɔnɔ ni wagatinin na. Anw ye organisation min n'a bɛ fɔ ma ko Musonet. Musonet ye kulu de ye organisation 30 ɲɔgɔn b'a kɔnɔ. An bɛɛ bɛ baara kɛ bolofaraw ka ca ɲɔgɔn dɛmɛw b'a kɔnɔ faamuyaliw b'a kɔnɔ hakili falen-falenw b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma communication o hukumu kɔnɔna na an ko k'an tɛ se k'an sigi ni tɛ Mali kelen kunko ye n ye jamana den bɛɛ kelen-kelen kunko ye kuna sini an taara ministère de la femme na u taara masque di mɔgɔw ma mais masque di yɔrɔ la ne y'a fɔ n ko n bɛ na nin baara in kɛ yan ministre kontana a ko ni bɛɛ tun b'a kɛ tan Mali tɛ sɛgɛn Covid-19 ni bana min don aw yɛrɛ b'a dɔn bana cɛjuguba n'a ye mɔgɔ minɛ dɔw bɛ bɔ dɔw tɛ bɔ a ka mɔgɔ fagata cayara diɲɛ fan bɛɛ Ala de ye sutura kɛ Mali ka a nana yan sa mɔgɔw sara sa nka a ma kɛnɛmataw saya bɔ bana ni mɔgɔ tɛ kisi a ma dɛ mɔgɔ si kana fɔ ko bana in tɛ yen aw kana fɔ ko bana in tɛ yen dɛ mɔgɔ dama min sa anw ye Ala tanu mais anw ye min ye télé la adamaden suw de tun bɛ taa pɛlu la ka dingɛ sɛnɛ k'u bila kɔnɔ seli tɛ k'u kan u tɛ ko an ko sisan nɔ fɛn t'an bolo ka se hakɛ dɔ ma mais an ye fɛn dɔ ɲini ka se hakɛ dɔ ma an ko k'an bɛ n'o d'aw ma bi a k'aw boloma dɛmɛ n'o ye yani waati ni kunkurun cɛ ni Ala ye dɔwɛrɛ nɔgɔya an ye an bɛna min tɛ hali nin fana ye aw bɛ cogo min na bi mɔgɔ si tɛ Ala deli ka kɛ tan. Wa kɛnɛ in kan Musonet Mali ɲɛmaamuso a ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa degunnen ninnu ma u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la fɛn minnu fɔra min ye kɛnɛyaso maaw fɛ u ka se k'olu labato min b'a to bana in kana se ka jɛnsɛn u ni ɲɔgɔn cɛ. A mesure fɔlɔ ko ka dugutaga dabila yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que bana in bɛ yala mɔgɔw fari la avion ko b'o la mobili ko b'o la nɛgɛso ko b'o la fɛn bɛɛ b'o la n'o bɔra yen ni aw taara jamamayɔrɔ la a fɔra ko mɔgɔ kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan n'aw bɛ ɲɛnajɛ kɛ aw bɛ sigilanw kɛ mètre kelen-kelen ka don aw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'aw waga ka bɔ ɲɔgɔn na sabanan aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi ye mun ye aw kana aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que bana bɛ sɔrɔ tɛgɛ di ma fɛ aw kana aw nun fiyɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan aw kana aw daji seri ka kɛ ɲɔgɔn kan bana in b'o yɔrɔ 3 de yira. Wa maa degunnen minnu bɔra an ka jamana camancɛ fan fɛ u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ maa minnu nana dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ sabula ko ni bɛɛ lajɛlen hakili tor'u la ta a bɛ wagati tɛmɛ u kan. Musow nana dɛmɛ min kɛ vraiment a diyara n ye a bonyana ma Ala ka hɛrɛ k'u ye n ka Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala ka jamana suma an bɛ dugawu de kɛ i mana fɛn o fɛn sɔrɔ ni i ka dugu sɔrɔ o de ka fisa ni fɛn bɛɛ ni vraiment a diyara n ye a bonyana ma Ala ka hɛrɛ kɛ Ala ka jamana suma Ala k'u olu yɛrɛ jamana ka suma olu ka t'u ka yɔrɔ la. Muso jɛkulu min nana vraiment an b'u fɔ ka Ala fɔ ka barikada parce que nin ye fɛn min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an maliyɛnw dama de bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen dilan ɲɔgɔn cɛ nin bi an hakili jigi Mali yɛrɛ danbɛ la ani Mali yɛrɛ taabolo kan
parce que ni ay ni musukɔrɔba ninnu sera ka bɔ ka so k'u ka denw bila k'u ka baaraw bila ka na o balimaw sɛgɛrɛ fɔ yan nɔ nin bɛ maliyɛnya yira nin bɛ danbeya yira nin bɛ hɔrɔnya yira vraiment a bonyana an ma a diyara an ye ka se degré dɔ ma ala dɔrɔn de b'aw sara ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Misonet Mali ye nin dɛmɛ min kɛ a senkɔrɔma dondonna ni Urgent Action Fund UAFO ni o dagalen do Kenya ni wagatinin na. Jɛkulu min bɛ wele ko Initiative Zero Violence u tun ye baara min boloda ni o bɛ tali kɛ kunnafoni carini kan ka ɲɛsin basigili ka se sɔrɔ sira koɲɛw banbali ma an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan o baaraw kuncɛla tile 3 kɔnɔna na u ye Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen yaala baara in laɲini dɔ fana tun ye jamana yɛrɛ ɲɛtaga koɲɛ siraw bɛ se ka banba cogoya min na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la baara in seriyara maa min fɛ o de ye Sadio Sidibe a n'a ka jatala Nuhum Kone an ka jɛ an ka ɲɛmadɔli kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ. Tile 3 nin kɔnɔ an ka bɔli kun foyi kun t'an ni ka bɔ ka taa jamana kɔnɔdenw ma k'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira u bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali ni y'an bɛɛ de jɛ ye kelen filanan k'a yira u bɛɛ lajɛlen na ko Mali tɛ se ka kɛ foyi ye fo ni an yɛrɛ y'a kɛ min ye ka tila k'a yir'u la ko n'an jɛra k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de bɛ se ka kɛ solution ye Mali ma mais n'an ko k'an bɛ ɲɔgɔn sen minɛ o tɛ se ka kɛ solution ye ka sababuya kɛ mun ye bɔli min n'a kɛra bɔli ni kunba tɛ foyi ye ka taa se jamana kɔnɔdenw ma ko tuguni k'a f'u ye k'an bɛɛ ka jɛ k'an hakili to jamana la ka sababuya kɛ jamana tɛ lahalaya ɲuman na jamana min man kɛnɛ n'aw tilara k'a fɔ ko aw bɛ bere ta k'a da o kun ne hakili la a y'a dabɔ a fagali kama ala k'an kisi o ma an bɔra ka sababuya kɛ tension dɔw bɛ ka nalen jamana kɔnɔ ni tile damadɔ la ka sababuya kɛ marche ko kuma ni fɛn wɛrɛw ye an bɔra ka yira mɔgɔw la jɛkulu minnu ko k'u bɛ tagama mɔgɔ min yɛrɛ y'a idée di n'o ye Clément ye kunu sɔrɔlen na tun bɛ débat la n y'a fɔ a ye Clément aw ka marche nin alhamdulillah démocratie ye yamaruya di bɛɛ ma n'i ko k'i bɛ marcher i ka marcher n'i ko k'i bɛ sitting kɛ i k'a kɛ n'i ko k'i bɛ meeting kɛ i k'a kɛ démocratie ko ten o démocratie kelen tilara k'a fɔ an ɲɛna k'a tɛ daga fiyewu mɔgɔ si ka fanga ɲini démocratie wagati kɔnɔna la ka fanga ta n'a ma kɛ ni vote tali ye bon mɔgɔ min ni jamana kɔnɔdenw jɛra k'a ta k'a bila ye vote cadre kɔnɔ ni aw ko k'a b'o tigi la bɔ yen ka sɔrɔ vote tɛ jamana sariya sunba n'o y'a constitution ye o ko ko n'i ye fanga ta cogo fɛn fɛn la min tɛ vote ye ko o misaliya bɛ de i n'a fɔ i ye coup d'état kɛ an dun bɛɛ b'a dɔn ala k'an kisi k'an tanga coup d'état tɛ se ka kɛ ɲuman kɔnɔ anw ye initiative zero violence de ye mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw ka laɲini tɛ donc ɲana ka taa se mankan yɛrɛ ma anw bɛ bɔ k'a yira mɔgɔw la k'an bɛɛ ka sabali k'an bɛɛ ka jɛ k'an hakili to jamana la o ye kelen ye filanan an tilara k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ k'a dɔn ko jamana nin ye bɛɛ de jɛ ye n'a fɔra ko mɔgɔ fɛn fɛn mana bɔ a place la olu mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye k'a fɔ ko min bɛ yen ko fo k'o bɛɛ ci parce que olu bɔra yen an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ka sabali n'o kun don olu bilara place min na o kun tɛ bila yen Mali y'an bɛɛ de jɛ ye i fɔra dɔ kɔ cogo min dɔ bɛ fɔ i kɔ ten fo ka taa fɔ ko min kɛra o kɔnɔna la an bɔra ka yira jamana kɔnɔdenw na k'an bɛɛ ka jɛ ka sabali an bɛɛ ka jɛ hali bi k'an bolo da an dusu kan an bɛɛ ka jɛ ka jamana dɛmɛ ka jamana labɔ mais an kana kɛ sababu ye ka jamana digi ka jamana lajigin an si ka hɛrɛ t'o la o de y'an ka bɔli tile 3 nin ye ka bɔ k'a fɔ mɔgɔw ye Bamakɔ fan 12 bɛɛ alhamdulillah rabil alamina an dalen b'a la k'a fɔ an ye weleweleda minnu kɛ an ye hakili yira ɲɔgɔn na minnu kɛ an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ko alhamdulillah a ka ca ala fɛ mɔgɔ caman ye misaliya ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ caman y'a fɔ ko tiɲɛ tɔgɔ Mamadu olu tun m'a faamu tan mais olu ɲɛ b'a la tan tiɲɛ la an bɛɛ kan ka jɛ k'an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma mais an man kan tɛ ka jɛ ka jamana la to kɔ kɛnyɛrɛye kalansow ka jɛkulu min bɛ commune 2 kɔnɔ Bamakɔ ni commune 2 mairie ka sira ye u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sigida ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaaw ye gɛlɛya min ni o bɛ u kan ka sanga ni jamana yɛrɛ bɛ kɛnɛya ko gɛlɛya min kan i n'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi ka taa se gɛlɛya caman wɛrɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na minɛnko ani sɔrɔ sira koɲɛw Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la baara in seriyara maa min fɛ Sadio Sidibe de don a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka jɛ an ka ɲɛmadali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ. Bon, sɔgɔmada la lajɛrɛ kun bɛ min kan comme mairie ye population de mairie ye collectivité d'État ye bon a yira an y'a ye k'a fɔ o kɔnɔna la école privée bɛ an fɛ yan commune 2 la donc ni école privée bɛ commune 2 la école privée ou publique o ni problème fɛn fɛn b'u da la directement a bɛ mairie de concerné fɔlɔ yanni a bɛ se sanfɛ donc nous comme il est de charger l'éducation na bureau communal de réunion kɛ pour qu'on puisse avoir une solution sur le tour, car l'école privée là, pourquoi problème n'y a donc
k'a essayer k'a lajɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min an bɛ se ka jɛ cogo min na ka solution ɲini u ka problème na bon privé ka gɛlɛya fɔlɔ fɛn fila don fɔlɔ o ye mètre sara ye filanan o y'u bɛ école minnu kɔnɔ o location sara ye maintenant comme problème ni bɛɛ b'a dɔn n'o ye covid 19 a ko wulilen kalan jɔra carrément mɔgɔ si tɛ taa école la an ye kalo damadɔ k'o la sisan tugun a fɔra à partir du le 2 juin ko 9e ani 11e olu bɛ dayɛlɛ bon école privée dɔw bɛ yen olu dan ye première année ni 6e ye dɔw wɛrɛ t'olu bolo dɔw bɛ olu daminɛ première année 9e lycée t'olu bolo dɔw wɛrɛ bɛ yen fana a bɛɛ b'olu bolo donc ni école dayɛlɛ la peut-être 9e ni 11e bɛ minnu bolo olu bɛ changer ni sɔrɔ ka se ka wari dɔ sɔrɔ qui va permettre ka o école o maître de maintenir donc minnu b'o jukɔrɔ olu maître tɛ kalan kɛ donc an ka laɲini ye mun ye pour que état b'a kalama anw yɛrɛ b'a kalama ka fɔ problème bɛ yen pour que a ko bɛ se ka dɛmɛ bɛ na cogo min na teliya la pour que école ko ka continuer comme ça se doit bon privé ta école yɛrɛ ta en général pour le moment n tɛ se ka prononcer o kan privé fara public kan n tɛ se ka n prononcer o kan parce que dɛmɛ min bɛ ka kɛ c'est dɛmɛ ye national de donc fɛn min ye national ye commune kelen tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ donc problème ye national de donc o de y'a kɛ commune de école privée ani commune de maire chargé éducation an y'a farala ɲɔgɔn kan ka réunion tenir pour que ka jama k'a dɔn k'a fɔ problème min bɛ yen commune de dɔrɔn tɛ c'est national et que autorités fana ka jateminɛ k'a fɔ urgence bɛ yen nin côté école ko la hali n'u bɛ ka baara k'a kan mais o ma temps bali an ka nin action poser pour que opinion ka dɔn k'a fɔ problème bɛ école privée kan bon welewele min bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ dɔ bɛ ka kɛ sur tous les plans fɛn dɔ bɛ ka kɛ bɛɛ ye mais an ka welewelekan min bɛ yen sisan min yɛrɛ jɔrɔ b'anw na école mana ta sisan 9e ni 11e olu k'u ka examen kɛ san wɛrɛ a bɛna kɛ cogo di o jɔrɔ de b'an na parce que déjà wari juruw bɛ yen so juruw bɛ yen maîtres ka juruw bɛ yen écoledenw tɛ taga la wari tɛ ka sɔrɔ o jɔrɔba de bɛ mairie la o jɔrɔba de bɛ promoteur la kalo saba min tɛmɛna k'a daminɛ mars fo ka na se juin ma peut-être juin yɛrɛ tɛ parce que kalan daminɛna juin mɔgɔ t'a dɔn a bɛ taa laban examen bɛ taa kɛ wagati min fo ka taa se examen kɛli ma donc o ye san bouclelen ye o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min an ka weleweleda fanba y'o ye fɔlɔ n'o bɔra yen san wɛrɛ fana parce que déjà problème ma ban an bɛ ala deli a ka ban maa si t'a dɔn a ko bɛna nɔgɔya wagati min mais bɛɛ bɛ k'i seko kɛ donc o fana période fana b'a kɔnɔ. Ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaw ye Imam Mahmud Diko kanubagaw ni a lapasabagaw ka taa se jɛkulu caman wɛrɛw ma ani fangayini jɛkulu caman u sɛbɛkɔrɔ bɔra ka bɛn juma ma mɛ kalo tile 5 monument de l'indépendance da la ni ka taa jira k'a fɔ fɛn min ni o ye jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita ani a ka fangabondaw u bɛɛ lajɛlen ka walan sɛmɛ Sherifula Jabarani So tɔgɔ la baara in seriyara maa min fɛ Amadu Kamara de tun ye a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka jɛ an ka ɲɛmadɔlikaw ka sɔrɔlenw fɛ. An ye 26 mars kɛ pour que Mali bɛ se ka lafiya mais 26 mars kɔnɔna la mouvement a bɛ fɔ min ma ko mouvement démocratique ADEMA b'o la SYNEDI b'o la ani u dɔ wɛrɛ u y'u turu fanga kan ka Mali kɛ nimoro bɛɛ ka bɛn kelen d'a ma ka maliyɛnw bɔ cɛya la bɛɛ kɛra sonyɛnikɛla ye bɛɛ kɛra corrompu ye o hakilina o man ɲi an y'an k'o bila bon hakilina nana ni mouvement démocratique de ye. Donc il bɛka ko dɔrɔn tɛ c'est le système en place ko o de kan ka bɔ yen complètement. An ye malidenw wele u kana yan u kana tɔɔrɔ min bɛ Maliko la an k'a fɔ ɲɔgɔn ye ni an ka jamana in lajɛ bi gɛlɛya sɛbɛ bɛ bi yan n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ lajɛ i b'a fɔ nɛgɛjugu n'a tɔ ye o bɛɛ kun ye mun ye jamana b'a la ka mara nganamu yuruku nambara ngalo an ye mɔgɔw wele an ko a' ye na an bɛna fura ɲini o la a y'a kulomada an bɛna fɛn dɔ fɔ o y'an bɛɛ ka kuma ye o y'an bɛɛ tɔgɔla ko ye ni min fɔra o la o y'an bɛɛ jɛ kuma ye
an ka se yan bi jamana ko don Mali ko don an ka se yan bi jamana ko caman b'a kɔnɔ bi insécurité b'a kɔnɔ kalan tɛ yen dɛsɛ b'a kɔnɔ développement tɛ yen ayiwa santé tɛ yen n'o ye dunkafa ye foyi de tɛ yen donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ka fara CEMAS kan ka fara CEMAS kan ka fara mɔgɔ tɔw kan an parti bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira Mali dirigeants na Mali gouvernement na u ka walan sɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw ka walan ta ka jamana ka baara ka jamana kɛ malidenw sago ye baara ka kɛ Mali la dunkafa ka kɛ Mali la maliyɛnw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka Maliko la. Jamanadenw ye fanga min kalifa ma n'a ma se k'o fanga kɛ ka ɲa n'o ye an ka kalanko ye an ka dumuniko an ka lakanako an ka jiko an ka kuranko denmisɛnw ka baarako foyi tɛ Mali kɔnɔ bi k'i b'i bolo si a ma k'o nafa bɛ maliyɛnw kan o min ma se ka sabati an ye fanga min kalifa a la an nana ko fanga di jamanadenw ma Mali ka sigi maliyɛnw tigiya la walasa jamana ka se ka mara lajiriya hɔrɔnya ani danbe kɔnɔna la. An y'an fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ wuli kunun le 4 ye Modibo Keyita o ka bange ɲɛnajɛ ye n'a bɛ fɔ o ma ko anniversaire le 4 juin 2015 an ka président fɔlɔ Ala ka laɲini na Modibo Keyita a bangera o de la an kun y'o de jateminɛ k'an bɛ wuli nka an tɔw an selen olu ma k'a ɲɛfɔ olu ye olu ko k'olu b'a fɛ ka wuli bi le 5 an farala ɲɔgɔn kan k'a jateminɛ jama de bɛ se mɔgɔ kelen tɛ se n'an ko k'an bɛ wuli le 4 olu ko bɛ wuli le 5 an ko an t'a to yen an n'u ka jɛ ka wuli o de ka fisa anw ma o de y'a to an wulila bi le 5 mais an wuli jɔnjɔn an wuli kun jɔnjɔn ye mun ye i bɛ k'a ka fanga in bila bi a ka démissionner assemblée nationale fana ka dissolu n'a b'a ka démission fɔ a k'a perepelatigɛ k'a b'a fɛ fana assemblée nationale fana ka dissolu. Jamana wɛrɛ kibaruyaw la a tun yirala k'a fɔ ko Nivaquine tɛ se ka coronavirus bana furakɛ ɲininikɛla maa 4 de tun ye nin kuma in sɛmɛnciya o maa 4 cɛla maa 3 sɔrɔla tuguni ni ka sigasigana don o jaabi na minnu ni olu y'a jira k'a fɔ ko u tɛna se a kungo kɔrɔ Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a tɔ kan. Maa minnu kun bɛ ɲinini na chloroquine kunga wali kelen hydroxychloroquine dakuruɲɛ kelen Nivaquine la ka furasiya min ni a kun jirala k'a fɔ a ka fisa coronavirus bana furakɛli la k'a ye maa caman da kɛnɛya n'u y'a kuma ngalontigiya u ka ɲinini senfɛ k'a fɔ maa kana kɛ i ka fura tata ye ka sabu kɛ olu ka ɲinini bɔra kan k'a fɔ a ti nafa min ɲɛ coronavirus banabaatɔ la a b'o de kasara lase a mɔ kabin'o kɛra maa caman ɲuguna Nivaquine la ka furasiya in na nka maa minnu bɛ yen ni olu dalen don u ka sɛgɛsɛgɛliw la ni u bɛ ka maaw furakɛ ni Nivaquine ye k'u ka coronavirus bana furakɛ i n'a fɔ Faransikaw ka den min y'a sɛbɛkɔrɔ mankutu ka sabu k'ale yɛrɛ bɛ ka furakɛli kɛ n'a ye professeur Didier Raoult ka fara ɲininikɛla wɛrɛw ka olu caman y'a jira k'a fɔ jateminɛ gafe min bɛ kɛnɛya binaku ka diɲɛ kɔnɔ ni mankutu ɲumanw bɛ a kunga Angleterre jamana jateminɛ gafe do kɛnɛya kunga k'o ye sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ chloroquine kunga hydroxychloroquine kunga n'o ye Nivaquine la ka furasiya ye k'a ye k'a fɔ ko nafa tɛ a la coronavirus banabaatɔ furakɛtɔ k'u ma da la n'u ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ ka se a da la Didier Raoult yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛli in kɔni kɛra bakuruba sɛgɛsɛgɛli de ye o kumana ko jaabi min bɔ ka bin u fɛ k'o ti kɛ jaabi ye maa bi se k'i jigida jaabi min kan k'o bi ɲɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu u y'a jira k'a fɔ coronavirus banabaatɔ 96 labitaninso 600 ani 71 kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛli bonyana olu de da fɛ ka Nivaquine fura in k'a di dɔw mɔ ni ka dɔw to yen k'o de senfɛ k'olu y'a ye k'a fɔ chloroquine n'o ye hydroxychloroquine ye Nivaquine la ka furasiya in ko kɔlɔlɔ min b'a la k'o de ka bon jateminɛ gafe kumana ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu ka sɛgɛsɛgɛli ye olu de n'an b'u kuru bi k'a fɔ fɛn minnu bɛ jateminɛ gafe le lance kɔnɔ k'a fɔ olu de bɛ se k'u jɔ a kungo kɔrɔ k'olu tɛ se maa sabaw ye sɛbɛnni kɛ ka sɛbɛnni lase le lance jateminɛ gafe ɲɛmɔw mɔ ko in kɛra ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 4 ye ko barisabu ka d'a kan jateminɛkɛlaw ka fɔ la olu ka jateminɛ kɛtɔ a kɛra tɔ ka jɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɛtɔ kɛra tɔ ka jɛ ye cakɛda min bɛ wele ko Surgisphère ni domi kɛ o cakɛda kɔnɔ jatew minnu bɛ yen k'o jatew bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ ka baara kɛ n'o jatew ye k'olu ma se ka o cakɛda Surgisphère in lasɔrɔ a ɲɛ 40 mɔ ka jaabiw ta k'u sɛgɛsɛgɛ a m'aw ladɔnniya k'a fɔ mai kalo tile 22 tɛmɛnen Angleterre jamana kɛnɛya binaku jateminɛ gafeba in ni u kama ko le lance n'a mankutu ka bon
maa dɔw de sɔrɔla minnu y'a jira a kɔnɔ k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli y'a yiriw la ko coronavirus bana furakɛli la nibakini jɔda ka dɔgɔ wa kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ a la min bɛ dankari maa nin na kabini o kɛra diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o sina ka jira ten k'a fɔ sifilɛliw minnu kun bɛ ka kɛ furakɛli kunda ni chloroquine ye hydroxychloroquine k'a bɛɛ ka jɔ Faransiikaw yer'u ka minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma o sina ka jira k'a fɔ jɛntigɛ n'a ye maa ka maa furakɛ ni nibakini lakasiya in ye bilen Didier Raoult professeur ni ale yɛrɛ ye kɛnɛya tigilamaba ye ale de bɛ ka fangaba don nibakini ko in na k'a sabu kɛ a ko k'a bɛ ka maaw furakɛ n'a ye dɔw bɛ ka ngalontigiya a donni kama ale bɔra k'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra a kunkolodimi bɛɛ la k'a sabu kɛ bakuruba sɛgɛsɛgɛli de kɛra ni sɛgɛsɛgɛli min ɲɛ ka misɛn ni o bakuruba ta k'o tɛ jaabi ɲuman di ma maa wɛrɛw sɔrɔla ka fara a ka ɲininikɛlabaw la minnu fana y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli kunkolodimi bɛ u la kabini o kɛra sa coci de bira ka caya diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o seginna kɔ k'a jira k'a fɔ o kumana sifilɛli min bɛ senna furakɛli kunda ni nibakini la ka furasiya in ye chloroquine walikelen hydroxychloroquine ko tɛmɛ ka kɛ ni a ye maa sabaw minnu y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ le lance jateminɛ gafe kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli jaabiw la k'olu tɛ se ka jɔ a kungo kɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba o bɛ maa sabaw la n'o ye Mandip Mera ye an b'an kunda Venezuela kan nin waati na minisiri min ni ale ka caw ɲɛsinen don ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Faransi jamana ye a ka kumaw galontigiya min ni a tun y'a yira k'a fɔ ko Venezuela fanga sinamatɔ ɲɛma dogolen don Faransi jamana kɔnɔ Boubacar Tarawele a bɛna ɲɛfɔli k'an ye kibaruya in tɔ kan Venezuelakaw ka minisiri n'a ɲɛsilen don Venezuela ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o de y'a yira k'a fɔ u ka fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ n'o Juan Guaido ye k'a dogolen don Faransi lasigidenso la Venezuela faaba la Caracas Faransi maa ɲɛmaw ye kɔrɔfɔ galontigiya Faransikaw ka minisiri so min ɲɛsilen don Faransi ni jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔlu ma o de kɔrɔfɔ jira k'a fɔ kabini kuma jan olu bɛ k'a fɔ Venezuela ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ dogolen tɛ olu ka lasigidenso la juin kalo tile 4 tɛmɛnen Venezuela kunnafonidiso dɔ la Venezuela minisiri min ɲɛsilen don Venezuela ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma o de y'a yira k'a fɔ Juan Guaido dogolen don Faransi lasigidenso la a don a ko nin ye kumasuluko ye Espagne ma a ko nin ye kumasuluko ye Faransi ma wa u k'u sigina a kɔlɔlɔ fɛnɛ ka bɔ Venezuela yɔrɔ ko yala ka a bɛ se ka faamu cogo di jamana kelen dɔ ka a den dɔ jate a jugu ye o bɛ ka ɲini aw b'o minɛ ko o dogo aw fɛ yen jamana kelen kɔnɔ aw ka lasigidenso la nin kɛra minisiri ka kumaw ye o y'a sɔrɔ ɲininkali kɛra aw la ko fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ dɔ n'o ye Leopoldo Lopez ye k'o fɛnɛ dogolen don Espagne lasigidenso la Venezuela faaba la Caracas a y'i to de sen fɛ ni ka Faransi ta fɛnɛ fɔ Juan Guaido yɛrɛ fɛnɛ dogolen don Faransi lasigidenso fɛ faaba la Caracas juin kalo tile gale Venezuela jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Nicolas Maduro ye a kun y'a yira k'a fɔ Juan Guaido dogolen de bɛ sɔn ka kɛ Faransi lasigidenso la Juan Guaido yɛrɛ bɔra ka kunnafonidi kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Twitter ye k'a fɔ u bɛ ka galon tigɛ i ye jamana ɲɛmɔgɔ ne ni jamanadenw de bɛ ɲɔgɔn fɛ Faransi ma ne dogo kabini mɛ kalo tile 2 Faransikaw ka lasigidenso a jateminɛlen don kosɛbɛ lakana tigilamaw fɛ wa hali a bɛ si yɔrɔ min kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ji ni kuran tɛ yen Faransi bɛ jamanaw la ka fara Espagne kan diɲɛ jamana 50 la minnu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ de lakodɔn jamana ɲɛmɔgɔ ye Nicolas Maduro min bɛ fanga la k'u t'o lakodɔn k'a sabu kɛ kalata kɛlen o jamana 50 ɲɔgɔnna bolo o jamana ɲɛmɔgɔ ye namara kɛ o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale sera ka min fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fɛ Kɔnɔwari jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo n'a ka fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien FPI ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Konan Bédié n'a ka fanga ɲini dɔ PDCI RDA y'a jira k'a fɔ u bi jɛ ka kɛ kelen ye jamanakuntigisigi kalata min kan ka kɛ octobre kalo nata u bi fara ɲɔgɔn kan k'o ɲɛɲini u ka se k'o sɔrɔ tɛgɛnɔ bila kɛlen kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la fanga ɲini dɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo tile 30 tɛmɛnen u nanen filɛ nin ye a dangɛnɛmaya k'u b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ PDCI tɔndenw Henri Konan Bédié ka fanga ɲini dɔ ani FPI tɔndenw Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini dɔ u ma na ye fan o fan fɛ k'u ka kɛ kelen ye wa kalata yɛrɛ tɛ taa sɛbɛn minnu kɔ i n'a fɔ jamana lakodɔn sɛbɛnw k'u k'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la k'u tɔgɔ sɛbɛn sɛbɛnbaw kan min bɛ se k'a to u bɛ se k'olu sɔrɔ ka se k'u ka kalataw kɛ octobre kalo nata jamanakuntigisigi kalata senfɛ ni maa filaw kun kɛra faden ye don dɛmɛnenw na k'a sabu kɛ Henri Konan Bédié de farala Alassane Dramane Ouattara ka tako filanan na ka Laurent Kudu Gbagbo bi jamanakuntigisigi kalata senfɛ min ma taa mankan kɔ kalata kɛlen bi o Henri Konan Bédié ni Alassane Dramane Ouattara fɛnɛ tɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ ni ɲɛ ɲuman ye bilen o kuma kɛlɛ ɲɔgɔnma filaw de segin bɛ ɲɔgɔn ma bi sa politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jɛw don o kumana u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka maa min ɲini k'o bi
o ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲinin dɔ RHDP cɛbɔ ye laɲini y'o ye fanga ɲinin dɔ filaw Henri Konaté ka fanga ɲinin dɔ PDC ni Laurent Gbagbo ka fanga ɲinin dɔ FPI y'a jira k'a fɔ ni kalata kɛra kɛ fɛn ye ɲina octobre kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tako fɔlɔ la bɛɛ bi cɛbɔ kɛ i dama fa ni tako filanan dajara min na sa a dakuyara min na o bi fara tɔ kelen ka k'o dɛmɛ o ka se ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ dakuru ɲɛ kelen Alassane Dramane Ouattara nana fanga na cogo min na o cogo kelen de do PDC y'a ka cɛbɔ kɛ Alassane Dramane Ouattara n'a ka RDR y'a ka cɛbɔ kɛ Alassane Dramane Ouattara talen tako filanan na san 2010 Henri Konaté y'a yira k'a fɔ fara ka kɛ Alassane Dramane Ouattara ka Laurent Gbagbo bi o kɛra kɛ cogo min na u b'a fɛ ka nin fɛnɛ kɛ ten de bebe in na FPI n'a ma ɲɛ k'a fɔ a tilan bɛ Laurent Gbagbo ni a ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ Pascal Affingue Sanjɛ diɲɛ bɛna kɛ FPI cɛbɔ ye caman y'a jira k'a fɔ o siri mɛ Laurent Gbagbo ka sira sɔrɔli de la ka don kɔnɔ wari jamana kɔnɔ ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI o ye gɛrɛndɛ yoba a dala dɔɔni k'a bɛ se ka se a ka jamana kɔnɔ o kumana n'ale ma se cɛbɔ ko kuma tɛ se ka fɔ Henri Konaté ka fanga ɲinin dɔ diɲɛ min kɛ cɛbɔ ye caman y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ de don a si bɛ san 86 la fanga ɲinin dɔ PDC ka ɲɔgɔnkunbɛba bɛna kɛ juin kalo tile 12 nata kono wari fa bala Abidjan min bɛ cɛbɔ jira a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔw la jango a yɛrɛ de bɛ se ka jira PDC lakaw fɛ. Senegalikaden maa 70 ɲɔgɔnna de welela lakana tigilamɔgɔw fɛ ka sabu kɛ nisɔngoya taamaw bolodara sufɛlaw la tarata ka dugu jɛ araba la Senegali fan caman fɛ ka sabu kɛ gɛrɛndɛ min bɛ Senegalikadenw dala bi couvre-feu k'a fɔ kuma dɔw bi ka taa kuma dɔw la maa man k'i pɛtɛ kɛnɛda la ko coronavirus bana bɛ ka kɛlɛ o de kɛn bɛ daga ye Senegalikaw dala u mɛna k'u muɲu a kɔrɔ nka man ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye ka sabu kɛ ba degunnen bi cini kɛ nisɔngoyaw kɛra duguba caman na Senegali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ duguba min bɛ yen ni o ye Tuba ye cɛnniw kɛra ye mobili 3 jenina polisilakaw ka mobili ani ni maaba nana i bɛ don ni mobili min na ka taa n'i ye lapitaninso la ambulance o fɛnɛ jenina coronavirus banabaatɔ yɛrɛ bi ladon yɔrɔ min na n'u k'a ma ko centre de traitement des maladies du COVID-19 yen fɛnɛ ŋwara dara o la mamurutilenw fɛ kuranko ɲɛnabɔ jɛkulu o lasigidenso min bɛ Tuba o vitriw fɛnɛ tira Mbakekaw fɛ ni o ni Tuba tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na pinaw jenina yen fana fo ka taa se Diourbel ma o ye jamana camancɛ yanfan ye ani Tamba maa 74 a jirala k'a fɔ o de welela bɔgɔ jeninen ka lakana tigilamɔgɔw fɛ Tuba ni o ye diinɛ duguba in ye maa 29 Mbakekaw fɛ maa 30 ani maa 8 maa 2 welela lakana tigilamɔgɔw fɛ bɔgɔ jeninen ka Diourbel Tambakaw fɛ maa 5 welela Mbake yɛrɛ dugu kɔnɔ wɔlɔfɔw ka dɔnkilidalaba min bɛ yen n'a tɔgɔ ye kɔbaw ni babaw tigɛ diɲɛ kɔnɔ ko Youssou Ndour a yɛrɛ kun bi deli ka kɛ minisiri ye ka tɛmɛ kunnafoni disow bɛ ale bolo o bolofara min dɔ dayɛlɛ mɛ Mbake ŋwara dara o la maa murutilenw fɛ min de kɛ ka caya o de kɛra diinɛ ɲɛmaaba Tijaniya ɲɛmaaba n'u kama ko Khalifa général Seri Ɲɛmuntaga Mbake ale bɔra ka kuma jabaranin na tarata ka dugu jɛ araba la k'a fɔ nisɔngoya taamaw minnu bɛ senna dugu kɔnɔ u ka jɔ Tuba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka jɔ ka sabu kɛ Tuba ma deli nin na nin ma deli ka kɛ Tuba kɔnɔ o kumana ni dugu jɛra ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ de kan ka se ka kɛ sababu ye ka gwɛlɛya wuli ka bɔ maaw ka o fɛɛrɛw na bolo da nka bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ka mankan jɔ ka don i ka so bebe na da caman de bɛ ka labila ka jira k'a fɔ Senegali jamana fandan jamana do jateminɛ jɛkulubaw y'a yira k'a fɔ ni ye jamana de sigi Senegali jamana kɔnɔ 100 sara la 40 bɛɛ lajɛlen ta ye fandanya yɛrɛ de o bɛ jamana min kɔnɔ ni ko k'olu tɛ se k'u ka muɲukumanyakaw kɛ k'u dayirimɛ ɲini i bɛ laban k'u muruti ka bila i yɛrɛ la. Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet Vital Kamerhe a bɔra kokura ka jɔ kiiribulon kɔnɔ nka nin sen maa wɛrɛw minnu fɔ mɛn ko ani olu de kɛn bɛ sɔn ka jamana nafolo ŋanamu jamana ɲɛma ka hakilina dangɛnɛmayatɔ programme des 100 jours du président a n'o maaw bɔra k'u jɔ ɲɔgɔn fɛ bibi na caman sera ka sidɔn sa Marcelin Bilomba ni o ye jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka kɔrɔsigi ye sɔrɔ sira yiriwali nasiraw kunga ale y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 66 ani 700 o wari jɛ tara k'o di kɛnyɛrɛ ye cakɛda Sami Bomo min kan ka sow jɔ so 1500 u ka so siya ma ko maison préfabriquée an da delila ka se o kɛcogow ma sow do so minnu baaraw kunfɔlaw kɛlen do ka sabu kɛ u dilafɛ fanba jiri do n'u baratura ɲɔgɔn na e ma na lana i ka jamana kɔnɔ bɛɛ da ye ka sin ka nin wuli ka jɔ kɛlɛw ko wari min dira
n'o kun kan ka so 1500 jɔ. Jɛkulu min sigi kun bɛ senga ka ɲɛsin a waleli ma n'a ɲɛmaya kun bɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet Vital Kamerhe bolo ɲugungɛn min na bi, ko ale y'a ye k'a fɔ jɛlenya tɛ ka kɛ baara daminɛtɔ Vital Kamerhe fɛ, ko kabini o kɛra ko ale yɛrɛ ta ka bɔ jɛkulu kɔnɔ. Pierre Kankundianba ni ale kun ye ministre min ɲɛsinnen kun don musaka kow ma, a y'a yira k'a fɔ wari o wari kun kan ka bɔ ka baara kɛ, a wariw bɛɛ lajɛlen kun bɛ tɛmɛ ni wari bɔli ministre de ni o ye ministre des finances ye, wa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi de fɛnɛ kun b'a yamaruya, o kɛra ale ka kɔrɔfɔ ye. Henri Yves Mulanga ni ale ye wari bɔli ministre ye, a ko wariw bɛɛ lajɛlen n'u bɔcogo de kun don, min kun kan ka don sira min fɛ don min na Vital Kamerhe de kun bɛ sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin ale ma, ale bɛ yamaruya di wari ka bɔ. Jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ la surasi ɲɛma dɔ bɛ yen, o welela ka n'o fɛnɛ ɲininka i n'a fɔ seere. Ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw la kiiribulon kɔnɔ ko baaraw minnu kɛra siyaasi surasi dagayɔrɔ la, sow minnu jɔra yen, ko so ninnu jɔlen jara jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ye k'ale b'o sɛmɛndiya, ko bawo ko Félix Tshisekedi ko k'a ka kan ko so wɛrɛw ka jɔ surasiw ye. Wa cakɛda min kɛra baarakɛbaa ye ni o ye Sami Jamali ye, ko a ka baara kɛcogo fɛnɛ jara jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ye. Nin ye jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ surasiya ɲɛmaaba ka seereyakanw ye. Nigériyakaw ka de Akiwumi Adesina, farafina warisoba Banque Africaine de Développement badi ɲɛma min ni ɲuɲu ni ɲaɲa bɛ a nɔfɛ, k'a sabu kɛ dɔw y'u den ka maaw lasɔn min k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna maa jɛlenba tɛ k'a tɛ ka baara kɛ jɛlenya la. Yurugu dɔw kasa bɛ sɔn ka y'a nɔfɛ, o tɛmɛnen kɔfɛ jɔyɔrɔbaw minnu kan ka ye farafina warisoba Banque Africaine de Développement badi kɔnɔ, ko n'i ye maa bilatɔ ye o jɔyɔrɔba la bɛɛ k'a yɛrɛ jamanaden ɲɔgɔn Nigériya ka den ɲɔgɔn don. Kɔrɔfɔ in ka jana sɛgɛsɛgɛliw kun dayɛlɛla wariso yɛrɛ ɲɛmayaso kɔnɔ, k'a sabu kɛ ni nana ɲɔgɔnna kokolon yera maa kunga maa ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna, a ɲɛnabɔ cogo bɛ yen. Jɛkulu dɔ bɛ badi kɔnɔ ye, wariso kɔnɔ ye, min ka baara ɲɛsinnen don jateminɛw ma ka maa ka jɛlenya dɔn walikɛlen k'a ka nɔgɔlenya dɔn. O jɛkulu ka sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔfɛ o nana jaabi bɔ ka bi ka jira k'a fɔ fɛn minnu nɛnɛ ka fɔ maaw ye badi ɲɛmaaba kun kan nɔgɔlen na, k'olu m'o yɔrɔ nɔgɔlen ye a la. Maaw kun hakili la k'a fɔ Akiwumi Adesina n'a yɛrɛ sɔrɔ bala bɛ taa kɛ min na, minnu y'u den ka sɔnsa k'a wuli, olu seginna ka na k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra u ma sɔn sɛgɛsɛgɛli ka d'u ɲa. Kabini o kɛra sa, Amérique ma ɲɛmaaw de fɛnɛ nalen filɛ nin ye fara olu kan, ko n'i ye da nɔrɔlen ye ko in na k'i b'a sɔrɔ ko fa dɔ nɔgɔlen don, kanko man tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. Badi wariso in a gouverneur ka jɛkulu o ɲɛmaya bɛ kɔnɔwarikadenw ka musolaka bolo ministre don. A ɲinina ale fɛ sa sɛgɛsɛgɛli min kɛra n'a jirala k'a fɔ Akiwumi Adesina jaba jɛnbɛ, o sɛgɛsɛgɛli in yɛrɛ ka taa k'o jateminɛ dɛ n'o y'a sɔrɔla o kɛcogo ɲɛna. O de baara de bɛna daminɛ. Banque Africaine de Développement badi a gouverneur ka ɲɛmayaso in ni jamana 3 de bɛ a kɔnɔ, u ye jamana 54 tɔw hakilinandaw ɲini minnu bɛ Banque Africaine de Développement badi tɔndenya la, ani minnu ka wari yɛrɛ bɛ ka labaara wariso in kɔnɔ ni o ye actionnaire ye, u k'u hakilinanta di. Nigériya jamana bɛ k'a ka den kɔkɔrɔma don, o ti bala maa na. Jateminɛw kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min jaabi bɔra, o jaabi in fɛnɛ bɛ ta k'o jateminɛ n'o y'a sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli kɛcogo ɲɛna. O b'a jira k'a fɔ Akiwumi Adesina min kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ko mandan filanan ka di a mɔ ni maa tɛ yen min bɛ k'a da a la. A ka sigi badi ɲɛmaya la siɲɛ 2nan na a n'a kana sigi o siri bɛ fɛn min na, o ye nin sɛgɛsɛgɛli jaabi ye. Maa min bɛna ta ka bila jɛkulu kunna, jɛkulu min bɛna sɛgɛsɛgɛli jaabi sɛgɛsɛgɛ dɔgɔkun 2 ka taa se dɔgɔkun 4 ma, o de bɛ a bolo ka sabu kɛ uti kalo nata kan ka kɛ Banque Africaine de Développement badi ɲɛma kura ka sigili ye. O kumana min bɛ se ka to u ti tɛnku ɲɔgɔn na kojugu dɔgɔkun 2 ka taa se dɔgɔkun 4 ma, o de bɛ maa in bolo. Maa de don a n'u dulon tɛ fansi la, ale bɛ baara kɛ n'a hakilinandaw ye. Libekaw fɛ Fayez El Sarraj diɲɛselekɛnna ni tɔma Nations Unies ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen ɲɛma alamisa juin kalo tile 4 a y'a yira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛbolo kɔni sɛbɛkɔrɔ turina ka ni Libi faba Tripoli cɛ sɛbɛkɔrɔ janya, wa ko bibi in na ko ni se bɛ maa bolo walikelen ko sebaya bɛ maa fan fɛ ko sebaya b'olu fan fɛ. Libi a faba Tripoli k'i minnu kun yɛlɛmana k'u kɛ surasi daga yɔrɔw ye ni maa kun tɛ se k'i pɛtɛ a yɔrɔw la, a sigidamaw diɲɛ dira olu ma u ka se ka munumunu zaliw daminɛ a bolow kɔnɔ sa. So caman bɛ kisɛdaw de bɛ olu la ani mugu girimanw filila olu kan. Ayin Zara ni o ye Tripoli worodugu yanfa kin ye basigi donna ye.
min yɛrɛ kɛra n'o jara Tripoli ka denw ye Libi faaba kɔnɔ o ye Libi pankuru jiginkɛnɛba kabini san 2014 o datugulen kun do o kun di labaara bilen o sera ka dayɛlɛ bawo o bɔra Marshal Khalifa Haftar ka bolo kan Marshal Khalifa Haftar kɛ ngomɛ ko minɛ ka yenga dagayɔrɔ ye Juma n'o ye silamaw bɔdɔ ye ka Ala wele Tripolikaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tripoli faaba la kɛnɛbaw bɛɛ kan ka nisɔndiya n'u ka sebaya tali ye Marshal Khalifa Haftar kan ka kɛlɛ ma ban ka sabu kɛ Marshal Khalifa Haftar a ka kɛlɛbolo u yɔrɔ man jan Tripoli la u bɛ dugu min na o ye Taruna ye ani Tripoli cɛ kilo 100 do a worodugu yanfan fɛ u bɛna segin ka na ko kura ka Tripoli jagoya minɛ wa walikele Fayez El Sarraj ka kɛlɛbolo de bɛna u nɔbɔ sa ka taa don u nɔfɛ Taruna wa ɲininkali to min bɛ yen de Manga dɔ bɛ sɔn ka wele Turki jamana ni Grèce jamana cɛ bawo Grècekaw ka ministre min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ juin kalo tile 4 alamusa a y'a jira kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ k'a fɔ Grèce jamana bɛ labɛn la Turki jamana a bɛ kow minnu na bi ko ɲumanw dɛ Turki jamana bɛ ka gazi ni taji ɲini o gazi n'o taji ɲini dɔ a bɛ ka taa don jamana wɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔsa in na Fayez El Sarraj Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ye sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ fo de nane filɛ nin ye kɛlɛ koya Marshal Khalifa Haftar bolo tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ dɔw de la ni ye n dɛmɛ n'i ka kɛlɛcɛw ye i mago bɛ Libi jiw minnu na n'i b'a fɛ ka taji ni gazi lasɔrɔ nɔgɔya la ne fɛnɛ bɛ Libi yanfa jiw labila i ye o Libi yanfa jiw labilali min bɛ kɛ sababu ye ka taji ni gazi lasɔrɔli nɔgɔya Recep Tayyip Erdogan Turki jamana ɲɛmaa bolo Grèce jamana de ɲɛ bɛ a la k'a fɔ Turki jamana laban bɛ sɔn ka donya kun ka sababu kɛ nin jamana filaw bɛɛ lajɛlen bɛ fankelen fɛ ji de bɛ u ni Libi cɛ o de kosɔn Grèce ministre min ɲɛsin bɛ surasiya ma a ko kangarida o na kɛ Turki ma ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ɲɛ n'o ma ɲɛ ni surasiya de kan ka se ka ɲɛnabɔ ko Grèce yɛrɛ sen ka don kɛlɛ la Grèce sen na don kɛlɛ la jango dondi kɛ a ka jamana gasi la nin dantigɛli in kɛra Grèce surasiya ministre fɛ kumana kuma min ni Turki ma ɲɛmaw ye a jira u ka gafe dɔ la ka bɛn ni mɛ kalo tile 30 ye k'a fɔ don nataw la gu min bɛ yen ni u k'a ma ko Île Grecque ni dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɛ a la Turki jamana jɔn bɛ a bɔli kan Grècekaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Grèce ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma juin kalo tile gale ale y'a jira a ka kɔrɔfɔw la ko Turki jamana ɲɛmaw b'a fɛ ka fɛn de ta fɛn min d'u ta ye wa kɛlɛtigɛ de don k'a sababu kɛ plateau continental grec n'o ye gun in ye Grèce jamana de ta don Grècekaw ka ministre ɲɛma juin kalo tile 3 a ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin nazarala tɔnba Union européenne ma k'a jira olu la k'a fɔ Turki jamana bɛ ka Grèce jamana dakɔrɔ bɔ o kumana don nataw la Turki jamana k'a dɔn k'a fɔ n'a ni Grèce ko k'a bɛ se ɲɔgɔn ma bɛɛ ani Grèce dama kelen tɛ dɛ ani nazarala tɔnba Union européenne de bɛ sɔn ka se ɲɔgɔn ma bawo Grèce jamana bɛ nazarala tɔnba Union européenne de kɔnɔ ne fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata